b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Dan tɛ foli min na k'aw fo depuis aw sigiyɔrɔw la k'a dɔn kulo k'a fɔ ko nin ye Baga Bulon sigilen bulon bɛ dafara donc an bɛna an ka baaraw daminɛ an ka nin bulon in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka to ka sujets ta sɔn ka to ka an hakilinataw fɔ a kan komi an bɛɛ ye denmisɛnnin ye donc pour que a bɛ se ka faamu cogo min na bi n ka bulon kɔnɔna la ne barokɛɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Musafu Jara Musafu Jara a bɛ cogo di ça va Dieu merci ça va i yɛrɛ dun oui ça va n buramuso ni denmisɛnninw baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi fɛn i ma sɔrɔ fɔlɔ an y'o ko bonya n'o karama ta k'o di Salifu ouais ne ba a bɛ cogo di Ça va. ko ka ɲi Ko ka fisa. ko ka fisa dɔrɔn Dɔɔni. han muso ko k'i y'a ka pain ko ɲɛnabɔ dɛ Basi tɛ. Ko ɲamɛ. Awɔ. ayiwa d'accord Kanjura Naam. a bɛ cogo di An bɛ Ala tanu baasi t'an na. e yɛrɛ ma kelen don bi dɛ a biri a da ye E b'a sɔrɔ o de y'i diya sinon don o don ne ma kelen don. d'accord donc ne ye n ka bulon kɔnɔ mɔgɔw ye bi yanni an ka baara daminɛ Musafu ne ko nin semaine in kɔnɔ fɛn jumɛn de ye marqué kosɛbɛ bon semaine in kɔnɔ fɛn mun ye ne marqué dɔɔni o ye banbaciw ka jatigɛli walew ye ka taa an ka sigida jawuli ni ko caman don u senkɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la o ye ne marqué kosɛbɛ an kɔni bɛ dugawu de kɛ minnu tora a la Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma minnu yɛrɛ banana a kɔnɔna la yarabi Ala ka kɛnɛya di olu ma Ala ka jamana in jidi Ala k'an kisi k'an taga Ala ko dugawu minɛ yarabi ne ba Naam. nin semaine in na fɛn jumɛn de ye marqué O n'a fɔ Musafu y'a fɔ cogo min na u bɛ ne ta la ka fara u kan tabakɔrɔ fan fɛ pouponnière min bɛ yen nɔ tasuma donna yen yɔrɔ la ko denmisɛnnin kelen ale sɛbɛkɔrɔ joginna donc vraiment o yɔrɔ de ye ne marqué. yɔrɔ de ye marqué dɔɔni d'accord Kanjula Bon ne ta ye an ka tenitigiw sera ka se minnu sɔrɔ kosɛbɛ i b'a fɔ an ka Bamakɔciw kan ka mɔgɔ dɔw minɛ ani ka se ka maramafɛnw minɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ barika da Ala ye bi an b'a fɔ Ala k'o kɛ hali bi ɲɛtaga ye mais halisa an ka mɔgɔ dɔw fana ni tora a la Ala ka hinɛ u la an b'a fɔ k'Ala ka yen u fɛ o man ɲɛ an b'a bon nin b'an don an ka barokun kɔnɔna la n'o ye komi an y'a jateminɛ sisan nɔ réseaux sociaux ni kunnafonidilaw fɛ cɛw de bɛ k'u musow faga sisan k'u bɔnɛ u nin na bon n t'a dɔn fɛn min bɛ ka olu ko ninnu kɛ Musafu fɛn jumɛn de bɛ i bila i bɛ i daɲɔgɔn i furuɲɔgɔn ka u bɔnɛ a nin na n b'o ba ni kuma in ka gɛlɛn kosɛbɛ sani an ka don kuma kɔnɔna la an kɔni bɛ hakɛto ɲini de kɛ n'an donna mun kasi la u ka yafa an ma ne kɔni ka jateminɛ la ko caman bɛ ko in kɔnɔna la keleya bɛ dɔw ta la keleya damatɛmɛ kojugu bɛ dɔw ta la dɔw yɛrɛ ta ye asidiya yɛrɛ ye dɔw ta ye peut-être que u bɛ ɲɛnamini fɛn minnu fana ta olu fana bɛ a to ni mɔgɔ bɛ se ka dankari i buna hadamaden ɲɔgɔnden na ne kɔni ka faamuyali la o de bɛ sɔn ka na n'a caman ye donc o de ye furuɲɔgɔn ka bɔ i furuɲɔgɔn maa minnu i ni maa mana se ka sigi ɲɔgɔn ka wagati fitinin kɛ dɔrɔn ka se k'o bɔnɛ a nin na ten tiɲɛ yɛrɛ la a ko kɔni bɛ ka kɛ a ko min don bɛɛ n'i ta kɛ kun tɛ bɛɛ b'i ta kɛ ka da kun dɔw kan sinon keleya jugumanba bɛ dɔw bila a la dɔw ta ye furakisɛni ye dɔw yɛrɛ ta ye kunkolo wuli ye n'o tɛ a ka gɛlɛn k'a fɔ k'i bɛ se ka i da ɲɔgɔn faga cogoya min na d'accord o faamuyara ne ba sisan n y'a fɔ i ye question kelen posé Musafu na sisan mun de bɛ ka san cɛw bila u k'u furuɲɔgɔnw bɔnɛ u nin na Musafu yɛrɛ ye kuma bɛ fɔ excitant b'a la mais kumabaliya fana o fana bɛ a la ne bɛ se k'a fɔ a kɛto bɛ kuma la dɔɔni mara fana b'a la i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la dɔw bɛ lamɔ u bɛ u fa ye a sira kan donc denmisɛnniya la u fana bɛ mɔn n'a ye u fana b'a ɲɔgɔn kelen sara u muso la cogo di tantɔ fɔlɔ sisan par exemple cɛ minnu bɛ k'a kɛ n'a y'a sɔrɔ den cɛmannin bɛ olu kɔrɔ u bɛ to k'a ye kuma bɛɛ fa bɛ ba bugɔ k'a bugɔ donc den fana bɛ lamɔ nin kɔnɔ ale fana b'a bisikiya de k'a fɔ nin fana de ye muso minɛ cogo ye
imaya puisque ne y'a jateminɛ an ka fɔlɔ cɛw cɛkɔrɔbaw u tun bɛ muso bugɔ nka bugɔkun de tun bɛ sɔrɔ n'a ye ko dɔ de kɛ min dama tɛmɛna bugɔli bɛ kɛ nka sisan ta o fana limite o dépasselen don donc ne bolo furakisɛw b'a la i n'a fɔ Musafa y'a fɔ cogoya min na mais nin fana bɛ a la ani mɔgɔ fana tɛ yen nɔ min fana bɛ ladilikan di cɛw ma i n'a fɔ n'an ka furu bɛ kɛ conseil bɛ di muso ma nka a ka gɛlɛ k'a ye k'a fɔ ko a bɛ di cɛ ma voilà Kansutu o kumakan kelen no c'est à dire san kun jumɛn de bɛ mɔgɔw bila ka nin ko fasugu ninnu kɛ u furu ɲɔgɔn na bon ninnu y'a fɔ cogo min kelen de don a tɛ tɛmɛ o kan mais c'est vrai éducation b'a la éducation y'a dɔ ye surtout ne tɛ se k'a fɔ i n'a fɔ Sali ko kuma bɛ kɛ muso fɛ ni furu bɛ kɛ ko nka ko c'est rare ko kuma tɛ kɛ cɛ fɛ ne bɛ se k'a fɔ kuma bɛ kɛ cɛ fɛ mais an bi denmisɛnninw yɛrɛ de ka mara taabolo a kuma ka ca sabula hali ni an masaw ye taabolo ɲumanw don an kɔnɔ fréquentation hali olu bɛɛ b'a kɛ bibi in na parce que n'i yɛrɛ m'i bolo digi i den kan hali ni den bɔra bi kɛnɛma o de ta bɛ fɔ ko cɛw tɛ kɛ so kɔnɔ ka caya nka denw ni baw de bɛ kɛ ɲɔgɔn kan ne bɛ se k'a fɔ hali nin ko ninnu na an musolakaw yɛrɛ jɔyɔrɔba b'a la kosɛbɛ min y'anw denmansaw ye parce que ni e taara depuis ni i den fitinin e b'a ani mɔgɔ minnu ye yala yala la ɲɔgɔn nɔfɛ n'i y'a dɔn nin tigi jogo man ɲi a kana kɛ sa den kana se ka siran e ɲɛ nka n'i y'a fɔ fa ɲɛna a ka ca ala fɛ o bɛ se k'a bɔ a sira kan nka anw yɛrɛ denmansaw yɛrɛ bɛ an denw kɔ dogo u ka kojugu la fo ni an dɔ yɛrɛ y'a hali ni e yɛrɛ mɔgɔ min wulila ka kuma fɔ u b'a fɔ e bɛ n den juguya la dɛ a bɛ digi an na mais e pourtant taalen ɲɛfɛ ni o tigi nana kɔrɔbaya o kɔlɔlɔ de bɛna wuli a ka denbaya kɔnɔna la muso bɛna o kɔlɔlɔ sɔrɔ o ye kelen i n'a fɔ Sali y'a fɔ cogo min fa minnu bɛ yen o de y'a to a bɛ fɔ ko ni i bɛ muso n'i b'a nɛni soit n'i b'a bugɔ jateminɛ kɛ i ka denmisɛnninw jateminɛ a kɛra cɛ kundaw a kɛra muso kundaw hali anw musolaka minnu yɛrɛ hali anw minnu bɛ to ka nɛni ninnu ni bugɔliw kɛ olu bɛɛ b'a la en plus fɛnɛ ne bɛ se k'a fɔ bi bi in na an ka telelajɛ ka ca kojugu awɔ ja minnu bɛ bɔ an ka jabaraninw sanfɛ o y'an ja gɛlɛya n'i taara denmisɛnninw yɛrɛ sigilen sɔrɔ bi bi in na film dɔw filɛli la alors que a bɛ sɛbɛn a caman yɛrɛ kan hali n'a bɛɛ tɛ sa ko moins de 12 ans ni o ye n'i ma san 12 sɔrɔ kana lajɛ n'i ma san 15 sɔrɔ kana lajɛ nka an yɛrɛ bɛ denmisɛnninw to yen u b'u sigi k'o lajɛ marifaw bɛ ci cogoya bɛɛ la muruw bɛ fɛngɛ cogoya bɛɛ la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faga cogoya bɛɛ la donc a bɛ denmisɛnninw ja gɛlɛya de sinon n'a y'a jateminɛ fɔlɔ fɔlɔ denmisɛnnin hali ni saya tun kɛra kare min kɔnɔ denmisɛnnin tun bɛ siran ka bɔ yen mais bi bi in na ni saya yɛrɛ kɛra n k'u b'a fɔ de fɔlɔ ni saya tun kɛra n ko denmisɛnninw tun b'a fɔ ko kɔɲɔ kɛra karisa n'u ye jama ye dɔrɔn ko kɔɲɔ kɛra karisa parce que olu yɛrɛ bolo jama tɛ dalajɛ dɔ wɛrɛ kunna kɔɲɔ soit den wuli mais anw ka denmisɛnninw yɛrɛ b'a fɔ n ko karisa sara karisa de fɛ ou bien karisa nin de sara donc ne bɛ se ka fɔ jaw sen b'a la mara sen b'a la fréquentation ninnu bɛɛ olu bɛɛ sen b'a la ani i n'a fɔ Musafu ye excitant minnu fana fɔ olu bɛɛ b'a la. D'accord n y'a faamu sisan Musafu n'i ye ko in jateminɛ c'est comme si parce que n'i ye mɔgɔ caman ka kumaw jateminɛ c'est comme si muso caman bɛ pression de k'u cɛw kan c'est à dire i bɛ taa sɔrɔ sa u b'a fɔ u cɛw ye k'a fɔ cɛw dɔ b'a fɔ muso ye danniyɔrɔ la u b'u pan o kumakan kunna so i bɛ taa sɔrɔ wagati dɔ la sɛgɛn bɛ cɛ kan c'est à dire o bɛɛ n'a ta muso bɛ tila ka pression k'a ka fɛn ko la soit i bɛ taa sɔrɔ cɛ ye fɛn dɔ c'est à dire cɛ ye muso ka fɛn dɔ nafolomafɛn dɔ ta k'a dun i bɛ taa sɔrɔ o tɛ diya muso ye donc muso mana olu ko ninnu réclamer c'est à dire n bɛ fɛ k'a fɔ musow ka dusukasi cɛ kan est ce que o tɛna nin ko ninnu dɔw ye. Effectivement i y'a fɔ cogoya min na corrigeli parce que ne hakili la an bɛ fagali hukumu kɔnɔna kan ani ka muso corriger ne bolo olu tɛ sira kelen kan mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ corriger k'a sɔrɔ a ma kɛ ni fagali ye mais ka taga se fo fagali yɔrɔ ma
cɛ ka dusukasi tɛ dɛ o kɔni n'i ye a jateminɛ cɛ caman bɛ yen n'i y'olu ka fagaliko jateminɛ i b'a ye a bɛ kɛ de k'u kɛlɛlen don muso la o yɛrɛ de ka ca la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ peut-être k'u bɛ muso soupçonner i b'a sɔrɔ hali a dɔw m'a ye dɛ parce que ni kɛlɛya sera niveau dɔ la i t'a ye o i b'a bisigi de directement a bɛ na ni bisigi de donc bisigi in de fanga bɛna bonya ka bonya ka bonya fo a bɛna se ni karaba ma sinon k'a fɔ ko cɛ ka sɛgɛn bɛ cɛ la fɛn non o tɛ ne yɛrɛ kɔni ye nin bila hukumu kɔnɔna la dɔrɔn hinɛ yɛrɛ de banna sisan adamadenya la hinɛ tɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ bilen a tɛ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ terimaw ni ɲɔgɔn cɛ hinɛ yɛrɛ de banna anw ka mara la sisan bɛɛ ko ko i yɛrɛ mɔgɔ si mago tɛ mɔgɔ si la sinon c'est vrai fréquemment a bɛ ka caya cɛw b'u musow faga sinon an y'a ye musow caman fana y'a cɛ faga donc nin fɛn in ye fan fila ko de sisan kɔni an ɲɛ b'a la hali i yɛrɛ bɔra ka ye kɔsanni in na an y'a ye k'a fɔ ko cɛ dɔw bɛ a y'a muso faga k'a sɔrɔ muso yɛrɛ kun lajɔlen don fo 2 ni a kun yɛrɛ kun ye jumɛn enquête la an t'a kun yɛrɛ dɔn bɛɛ kɔni b'i ta fɔ parce que comme an bɛɛ kɛlen don journaliste ye sisan an kɔni mana a ye dɔrɔn a sɔrɔ an yɛlɛla réseau sanfɛ bɛɛ b'a fɔ i ta fɔ cogo la finalement mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn i bɛna kelen min yɛrɛ ta k'a fɔ k'o y'a tiɲɛ ani hali an balimamuso mun fɛnɛ fatura sisan ni bɛɛ bɛ k'i ta fɔ dɔw ko ko mototigi don dɔw ko ko nin don dɔw ko ko nin don mais k'a sɔrɔ minnu yɛrɛ kan ka baara in yɛrɛ kɛ k'a tiɲɛ ni a nkalon yira mɔgɔw la olu yɛrɛ ta tɛ se ka i tɛ se k'o ta olu yɛrɛ ta tiɲɛtigiya n'a nkalontigiya bilen parce que bɛɛ b'a fɔ i ta fɔ cogo la donc bande o kɔni ye o yɔrɔ ye cɛ dɔw fana bɛ yen olu yɛrɛ muso bɛ sa u bolo ka sɔrɔ u ma dabɔ a kama o bɛɛ ye bugɔli jugu ye ni muso lakarili jugu ye sinon an caman bɛ an b'a musow faga ka sɔrɔ an m'u bugɔ cɛ dɔw ka dusukasi yɛrɛ dama bɛ muso faga k'a sɔrɔ a m'a bugɔ i b'a fɔ musow fana ka dusukasi yɛrɛ i b'a ye anw yɛrɛ fɛ yan sisan musokɔrɔbaw de ka ca sinon cɛkɔrɔba caman tɛ yen yarɔ voilà musow ka dusukasi yɛrɛ b'anw fa k'a sɔrɔ u m'u bolo ja an kan na u ma foyi foyi kɛ donc ne kɔni ka jateminɛ kɔni mun ye ni fanbaliya ta sur 100 i b'a sɔrɔ 80 ye keleya nafa tɛ keleya min yɛrɛ la bisiki ka baga musow ma dɔrɔn k'i ɲɛ bɛn a ma dɔrɔn a bɛ kamalen tigɛ la dɛ a bɛ nin la dɛ téléphone tɛ se ka ci foyi tɛ se ka si ni keleya sera niveau dɔ ma i b'a fɔ mɔgɔw f'i ye cogoya min na a bɛ bɔ keleya la dɛ a bɛ kɛ bisiki de voilà k'an bɛɛ sababa ma ban d'accord ne ba sisan nɔ est-ce que sariya talen don nin ko ninnu na k'a yira k'a fɔ muso mana ko kɛ cɛ la c'est à dire muso mana ko kɛ cɛ la est-ce que muso bɛ ɲangi ou ni cɛ ye nin kofasugu ta ka muso sɛgɛrɛ est-ce que cɛ bɛ ɲangi bon n tɛ se k'a fɔ n ko sariya bɛ yen a kama ko n ma ɲinini kɛ o yɔrɔ la nka n kɔni bɛ min muso minnu bɛ yen minnu ka jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen don muso ka hakɛ kɛlɛliko la olu kɔni fagali fɛn fɛn kɛra a tila bɛ u caman u ye wulikajɔ kɛ kabini salon ni u b'a ko la fo ka se sisan ma donc hali n'a y'a sɔrɔ ni fɛɛrɛ ma tigɛ a la n dalen b'a la marabaga minnu bɛ an kunna n dalen b'a la u bɛna fɛɛrɛ ɲini a ko la sinon sariya kɔni bɛ yen n'i kɔni ye mɔgɔ faga o sariya bɛ yen kaban an fɛ yen mais k'a fɔ ko nin k'u bɛna sariya kura wɛrɛ de ta a kama tiɲɛ yɛrɛ la n ka dɔn ta ma se o fan ma n ka dɔn ta ma se o ma d'accord fɛnkɛ Kansutu ne ko sisan est-ce que a sariya fana bɛ yen nɔ n'i sɔmina k'a fɔ k'i cɛ bɛ dɔrɔgu ta ou a bɛ nin fɛn ninnu kɛ ou i yɛrɛ sɔmina k'a fɔ k'i cɛ fɛn ninnu est-ce que n'i sera faamaw ma nin ko ninnu na est-ce que faamaw ka wulikajɔ bɛ se ka dɔ bɔ a la bon ne ka hakilina la ni i sera faamaw ma a kan ka se ka dɔ bɔ a la cogo di sabula ni an ka kɛ sisan e sɔmina kɛ e cɛ bɛ dɔrɔgu ta soit a bɛ gulɔ min ne bɛ se k'a fɔ yanni ka se faamaw ma se fɔlɔ yɛrɛ se a somɔgɔw ma a ne ni karisa bɛ ɲɔgɔn kan n y'a ye a taabolo yɛlɛmalen don n y'a jateminɛ a bɛ ka to ka nin ta u k'a essayer ka kuma a fɛ ni o ma se ka fɛn ɲɛ a la muso ka c'est comme si musow kungo fɔ yɔrɔ caman bɛ yen hali ni ma se ka taa n'a ye polisiso la
parce que cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a dɔn furu kɔnɔna la fangala taga mana bɔ min na a ka ca ala fɛ o furu basigi man di dɛ nka musow kungo fɔ yɔrɔ caman bɛ yen i n'a fɔ droit des femmes ninnu a ka ca i bɛ se ka wuli ka se o mɔgɔ dɔw ma ne cɛ bɛ nin kɛ tan a bɛ nin kɛ tan a bɛ nin kɛ tan ne yɛrɛ sirannen don n'a sɔrɔ n'aw bɛ se k'a wele ka kuma a fɛ walima a teriw i bɛ se k'olu fɛngɛw bɛɛ kɛ a ka ca ala fɛ n'u olu y'a wele ni ala y'aw dɛmɛ a bɛ se ka dɔ bɔ a la nka cɛ dɔw bɛ yen hali n'i ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ solution yɛrɛ de t'a la a tɛ ɲɛ muso dɔw yɛrɛ a tɛ ɲɛ fo dɔw bɛ taga fanga la ne yɛrɛ y'a ka dɔ ye a bɛ dɔrɔgu ni fɛngɛw de ta mais muso ye finikola de muso nana a don finikolaw fɛ yen a ye muso birilen de to c'est comme si dalamankan fitinin dɔ tɛmɛna ni muso cɛ dɔrɔn a ye muru ta ka digi muso kɔnɔ o y'a sɔrɔ dɔrɔgu ni fɛngɛ ninnu b'a kan i m'a ye donc u ka mɔgɔw ye fɛngɛ wele sapeur mɔgɔw wele olu nana polisiw y'a minɛ donc u taara a datugu kasobonba la mais yanni cɛ bɛ bɔ a wagati cɛ ye farikolo sɔrɔ parce que i b'a ye a tun bɛ excitant minnu ta olu tigɛra a la o y'olu tigɛ a la mais tellement a bɛ excitant ta fo k'a k'a la fa ye n'a m'a sɔrɔ yɛrɛ a tɛ lafiya mais a bɔlen kaso la a seginna excitant ninnu ma n'i y'a ye i b'a fɔ ko fatɔ mais et pourtant ala ka fa tɛ mais excitant de don donc an bɛ se ka fɔ faamaw ka wulikajɔ a ka ca ala fɛ o dɔw jɔyɔrɔ b'a la parce que n'u y'u datugu n'u bɛ ka fɛn minnu ni a mago bɛ fɛn min na a bɛ fɛn min ta n'a to k'o sɔrɔ taalen ɲɛfɛ a bɛ se ka dɔ bɔ a la. D'accord, o faamuyara. Sa Musaf, est-ce que nin pratique in tɛ kura ye Mali kɔnɔ yan? An tɛ ɲin Mali kɔnɔ yan nɔ dɛ. Est-ce que tukɔrɔmɔgɔw ninnu ka film lajɛ ninnu ma ni hakilina don mɔgɔw la? Sani n ka na o la an bɛna kan sutu la dɔɔni k'a fɔ ko ni cɛ bɛ cogo dɔ la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo ko sariya muso ka taga cɛ ko fɔ c'est à dire anw fɛ yan n'i y'o kɛ dɔrɔn o ye furu tiɲɛni an ka mentalité la parce que a bɛ fɔ k'i bɔra n'i cɛ ye a bɛ fɔ k'i bɔra ka t'i cɛ lebu donc o ka gɛlɛn anw fɛ yan kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko i bɔ ni i cɛ ye k'a fɔ ko parce que i bɛ ka taga n'a ye olu mɔgɔ minnu fɛ yen o laban ye fanga de ye dɛ olu ta kɔni laban ye fanga di parce que an tɛ mɔgɔ la gosi sa mais n'a fɔra ko musow bɛ tɔpɔtɔ a yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ ɲini ka na kɛ bingani ye cɛ dɔw ma parce que muso dɔrɔn de dalakan bɛ ta k'a lamɛn enquête tɛ kɛ k'a kɛ ne ka sɔrɔ effectivement muso nana mun fɔ ni cɛ b'o kɛ muso dɔw bɛ yen olu n'u cɛ tɛ se ka foyi kɛ olu bannen d'u cɛ ka fɛn bɛɛ ma parce que fɔ yɔrɔ b'an bolo sisan u bɛ cɛ pousser jagoya ka cɛ don u sagona da fɛ parce que n'i ma sɔn n bɛ taa fɔ tan effectivement n'a tun taara fɔ o yɔrɔ modèle ninnu na au lieu k'olu ka enquête kɛ k'a lajɛ réellement ne ka sɔrɔ muso nana mun fɔ o ye tiɲɛ muso kɔni mana mun fɔ dɔrɔn o ye kuranɛkan de olu b'u toro de kan n'est-ce pas o y'o yɔrɔ aspect ni maintenant tokɔnɔmɔgɔw ni fɛnmɔgɔw ninnu si tɛ ne ka kuma la n y'o de f'i ye dɔrɔn c'est à dire anw kɔni kɛra kɔnɔtɛ waratɛ ye bi den ma mara ne ka kuma la kuma caman ne b'o fɔ o bannaw a kɛra bi masaw de parce que anw bi denw dɛ anw de kɛra bi masaw ye depuis anw tile la depuis anw ma nin bɔ a bɛ fɔ bi den ma mara bi fo anw yɛrɛ nana ka na muso furu ka denw sɔrɔ donc anw bɔra bi denw la dɛ anw kɛra bi masaw ye o de kama nin ko ninnu caman bɛ i b'a ye sinon fɔlɔ tun bɛ nin kelen alalatigɛ kelen k'a mɛn ko mɔgɔ ye cɛ ni muso ka fagali yɛrɛ tɛ k'a mɛn ko nin ye nin faga Mali la yan i tun ma mɛn kelen mais sisan c'est fréquent fagali kɔni kɛra sisan i b'a fɔ ko ayi cɛ ni muso ko yɛrɛ t'o la an yɛrɛ ɲɛ b'a la i tɛ se ka semaine yɛrɛ ban n'i ma mɛn k'u ye dɔ faga ka moto nɔfɛ i tɛ se ka semaine ban n'i ma mɛn k'a fɔ k'u taara don dɔ fɛ yen k'a faga i tɛ se ka semaine ban n'i ma mɛn k'a fɔ k'u taara butigitigi dɔ faga a ka butigi kɔnɔ donc fagali kɔni ala de b'an bɔ dɛ mara dɔrɔn de don mara de falenna bɛɛ tora i yɛrɛ bolo et puis cɛ ni musow ka fɛn ɲɔgɔn faga in ba muso dɔw bɛ yen olu fana b'a dɔn k'a fɔ ni ma bɔ ni cɛ in kɔ a bɛ n faga dɛ
dɔw b'o dɔn mɛnɛ dɔw b'o dɔn cogo min u b'u ɲɛ tugu fo n'u fagara awɔ en général i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ mɔgɔ faga kuma bɛɛ bɛ to ka kuma fɔ a tigi ɲɛna ne ye wa ne t'a kuma fɛ hali kulonkɛ kuma la hali ni ne bɛ dala kulonkɛ la k'a fɔ ne ni ma fara n b'i faga ne bɛ mɔgɔ faga ne b'i bɔ n ka vie la i b'a sɔrɔ nin caman bɛ yen u bɛ nin fɔ a muso ɲɛna wa walayi ne m'e faga don dɔ la i k'a fɔ n ma tu o mun dusubɔ ka ye i t'i yɛrɛ ɲini de b'o wagati a dɔw b'i faga dɛ n'i m'i yɛrɛ ɲini o mɔgɔ kelen de b'i faga donc tu kɔnɔna tɛ geregana tɛ foyi tɛ an ka éducation de kɔni falenna pewu bɛɛ kɛlen don k'i yɛrɛ kɛ sisan n bɛ sariya dɔn yɔrɔ maliyɛn bɛɛ bɛ sariya dɔn mais maliyɛn a ka dɔgɔkun bɛ sariya baara kɛ n'o tɛ an bɛɛ kɔni bɛ sariya dɔn c'est régulation na sisan ne ni Sali bana ne bɛ n ka sariya dɔn ne bɛ n ka sariya dɔn Sali ta kɛ ne tɛ n ta kɛ nka an kɔni b'a dɔn donc ne ɲɛ bɛ o yɔrɔ in dɔrɔn de la quoi c'est à dire fagali ninnu kɔni ye ni gɛlɛya baaraw ni mara tiɲɛna an yɛrɛ hinɛ tɛ ɲɔgɔn na bilen sinon mɔgɔ bɛ se i mana dusu mana bɔ sitan ne mana dula cogo o cogo i furumuso n'i ka fagali sɔrɔ o ma i ka fagali sera fɛn ba ma dɛ mara in dɔrɔn de don ba d'accord o faamuyara ne ba musa ko mara tiɲɛna hinɛ tɛ yen bilen nɔ est ce que film lajɛ ninnu mana ni o ye yan c'est à dire que fɛnkɛ mɔgɔw ninnu ka film filɛ c'est à dire que an dafe jamana parce que n'i y'olu film dɔw lajɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ taa moriw fɛ u bɛ t'u cɛw yɛlɛma ka kɛ buteli kɔnɔ c'est à dire u b'u cɛw ɲɛnamaw su de u b'u cɛw kɛ fɛnkɛ u bɛ taa wari bɔ o la u b'u denw c'est à dire olu fɛn ninnu n'olu tora ka to ka fɛnkɛ parce que i b'a dɔn maliyɛn filɛ nin an filɛ nin an bɛ se ladegeli la dɛ parce que anw mana ye tulonkɛ la f'an k'a pratiquer yɛrɛ an bɛ se juguman de ladegeli la donc an tɛ se ɲuman de ladegeli la a kɛtɔ bɛ kuma na mɔgɔw ka yafa ma a kɛtɔ bɛ kuma la quoi parce que kuma in n'i b'a fɔ fo k'a fɔ ka ɲa de an bɛ se ladegeli la dɛ mais c'est à dire que an bɛ taa mɔgɔw ka sira jugu an b'o de ta an b'u kanu kojugu k'u ka ɲuman to yen mara b'a la nka Musafa ye yɔrɔ dɔ fɔ yɔrɔ dɔ fana na ne b'an masaw jalaki surtout an musolakaw fan fɛ sisan ni gɛlɛya kɛra ani an cɛw cɛ n'an taara an balakaw fɛ yen ka taa ko ɲɛfɔ olu la olu fɛ yen nɔ olu fana b'a fɔ ayi ne yɛrɛ fana tɛmɛna nin sira kelen de fɛ u b'i gɛn ka taa i cɛ bara awɔ o bɛ k'an musolakaw la o man ca bilen Musa sabali muso kɛmɛ ni bɛ kɛ an musow bɛɛ la o bɛ taa sɔrɔ min b'i nin kun na ala kelen ko e bɛ k'a fɔ ko n'an taara minnu bɛ muso ka hakɛ defan ko cɛ tɛ lamɛn e tɛ k'o fɔ bon anw musow fana ta de n'anw fana tagara an masaw fɛ yen walima n'an tagara sigida mɔgɔkɔrɔba dɔ fɛ yen muso jo b'a la o muso jo t'a la o jo bɛ ta ka di cɛ de ma o man ca sabali a bɛ yen a bɛ yen ma man ca b'an bolo yɔrɔ min na o ye muso ka hakɛ bɛ defan yɔrɔ min na o bɛ yen nka muso caman olu fana bɛ siran ka taa o yɔrɔ ninnu na sinon ni cɛ fana y'a dɔn k'a fɔ taga yɔrɔ tɛ muso la kuma o kuma ni n'a bilala ɲɔgɔn na masaw b'a sigi e ma muso fana b'a sago cɛ fana b'a sago de k'i la o caman de bɛ na ni fagali ye puisque bɛɛ b'a muɲu kuma dɔw la ni gɛlɛya kɛra furu la a ka kan masaw fana k'a lajɛ ka ladilikanw di denw ma quoi nka olu fana tɛ sɔn f'u bɛ muso sigini ka taa ne fana tɛmɛna nin fɛ n'i y'a muɲu i b'a lakelen a don ta a bɔra tan tiɲɛ don muɲu ni sabali kɛ ɲi nka souvent u ka to ka a ko fana lajɛ a ko ni ɲɛɲini awɔ o fana bɛ fisaya wa aspect fana bɛ yen Kasitu komi sa nin ko ninnu na a fɔra ko e bɛ ka yɛlɛ mun de la ne bɛ k'i dɛmɛ ka yɛlɛ de kan ne bɛ ka yɛlɛ fana ayi ko de ye da ye sisan nɔ Sali bɔra sisan k'a fɔ ko nin ko ninnu na ko tuma na n'aw taara so est ce que souvent mɔgɔ n'i tora ka to k'i furu ɲɔgɔn la est ce que o t'i kisi nin ko fasugu dɔ ma parce que souvent aw muso dɔw bɛ yen nɔ aw ko k'a to furu mɔgɔ ɲɛnama ma fo mɔgɔlankolon parce que mɔgɔlankolon i bɛ taa sɔrɔ wariba c'est à dire ni wari bɛ mɔgɔ kunna dɔrɔn c'est à dire bɛɛ b'o kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye quoi wari b'a kunna et puis i mɔgɔ hali n'a y'a sɔrɔ o tɔgɔmatɔ bɛ talon talon i mɔgɔ ɲɛnama dɔ ne yɛrɛ nana a ye 2000 di ne ma est ce que aw tora k'o ko wariko ninnu ni seko ninnu a bɛ so ɲuman bɔ ni mobiliba ninnu kɔnɔ est ce que n'aw y'o ko la ka mɔgɔw lajɛ adamadenya yɛrɛ b'a la est ce que o tɛ mɔgɔ kisi nin ko ninnu dɔw ma bon n'i y'a jateminɛ yɔrɔ dɔw la o bɛ se k'i kisi sabula n bɛ fɛn kelen fana f'i ye mɔgɔ ɲɛnama fana a tɛ sɛbɛn mɔgɔ ten kan koyi ne tɛ se ka musa f'i ye ten musa fo ka na sa k'a bɛ ne furu ne tɛ se ka musa f'i ye k'a fɔ ko c'est comme si mɔgɔ ɲɛnama ou bien mɔgɔ lankolon don non i jɔ sisan an ka sisan furuw la
i ni furu ta kɛmɛ o kɛmɛ furu min na dɔrɔn i ni cɛ bɛ ɲɔgɔn ye kɔɲɔso la o furu tɛ tɛmɛ 1 kan bi furu o furu n'i y'a donni i bɛ taa sɔrɔ i ni cɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn 6 mois 1 an 2 ans a b'o kɛ ɲɔgɔn bolo fɔlɔ k'a sɔrɔ hali foyi ba kɛ ne ma ba o kuma ma cɛ ka se wari b'a kun i b'o dɔn wari t'a kun i b'o dɔn i tɛ se k'a ka mun ye dɔn a ka wari bɛ sɔrɔ cogo di dɔ bɛɛ i t'o de dɔn a bɛna mobili de la nɔfɛ yan i b'o ye a bɛna moto de la nɔfɛ yan i b'o ye a parilen mɛna wa a parilen tɛ na wa i b'o bɛɛ ye ɲɔni ɲin'a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔni parents yɛrɛ dɔw da ka don a la voilà mais quel qu'en soit i b'a dɔn kanu kɔnɔna la sisan i m'a fɔ yanni an ka se furu ma dɛ kanu kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ a ye 6 mois kɛ i b'a dɔn dɔw bɛ yen u bɛ se dogo la kojugu u bɛ na e nɔfɛ ayi non e yɛrɛ ne y'u ye ni mɔgɔ ye ɲininka e b'a fɔ i satɔla ni mi den de ni ma walayi ala mɔgɔ ɲɛnamaya saraka yɛrɛ n'i bɛna bɔ n'i tɛmɛna nin kan i t'a mɔgɔ sɔrɔ awɔ u b'u jogo o mɔgɔw bɛ yen u b'u jogo de dogo i la cɛ o bɛ cɛ kunda cogo min u bɛ muso kunda ten cɛ dɔrɔn tɛ dɛ u bɛ cɛ kunda cogo min u bɛ muso kunda ten ka jogo dogo kɛlɛ nka maintenant sisan ni aw nana bila ɲɔgɔn kan i bɛ tila ka na fasi wɛrɛ ye mais n bɛ min fɛnɛ fɔ an balimamusow fɛnɛ ɲɛna parce que ne yɛrɛ ye muso de fo anw fɛnɛ k'a dɔn ko min bɛ kɛ kanu na o ni furu kelen tɛ e ko aw bɛ kanu na wagati min na i ni cɛ aw bɛ bɛndiyaw kɛ aw bɛ bɔ aw bɛ taa yan nin bɛ san ka d'i ma ayi hali n'i boci ni ala ma jan kɛ yɛrɛ u b'a fɔ ko parfum kasa ka di hakɛto ɲini fɔlɔ hakɛto bɛ kuma kan o ye fɛnkɛ ye exemple don nka ni aw donna furuso kɔnɔ sisan e ko cɛ kun b'o bɛndiya n'o fɛnkɛ minnu kɛ non i jɔ bɛndiya tɛ na mɛ sa ni n ko bɛndiya sisan adamaden ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kan même si yan bara an filɛ nin ye yan bi olu fɛn kan an bɛ ɲɔgɔn kan nɔ i b'a dɔn karisa bɛ sɔn nin ma karisa tɛ sɔn nin ma o ni i n'a tigi tɛ taa bɛndiya kɛ o mais i bɛ se ka mɔgɔ hali ni mɔgɔ bɛ to ka taa Dubaï ni États-Unis na ɲɔgɔn fɛ au moins jogo dɔ bɛ yen i b'o dɔn a la ne ka b'o jogo fasugu ninnu de ma sinon c'est pas parce que k'a fɔ ko ne bɛ a bɛ taa nin kɛ a bɛ nin kɛ ne y'o faamu aw tɛna ni ɲɔgɔn faamu ni sur ce point o c'est-à-dire baba fɛ ka mun expliquer e ye dɔrɔn ka sutu e fɛnɛ ka sɔn o ma o ye jogo foyi tɛ kɛ cɛ la bi jogo foyi tɛ kɛ muso la bi k'aw tɛ mun kalama k'aw m'aw ɲɛ tugu ka don a kan kanu na awɔ an bɛ ka kanu mun yɛrɛ ta kanu yɛrɛ la muso b'a yira k'a bɛ siran cɛ ɲɛ tiɲɛ tɛ kan sutu dɔw ka kanu bɛɛ bɛ don ni cili ye ka furu kɛ ni cili ye m'o ye Musafo bon n'i ye furu la e furu o ma n'o ye faga jɔn y'i faga i yɛrɛ faga baba fufu o yɔrɔnin de ayi ne ma ban o ma o ne fɛnɛ o de fɔ ayi ne fɛnɛ o fɔ ba ye o mɔgɔ ɲɛnɛma mɔgɔ bɛ falen mɔgɔ bɛ falen o ba fana ka kuma fɔcogo a filila dɔɔni puisque ale ko n'an y'an ɲɛsin waritigiw ma mais n'i y'a jateminɛ fagali minnu fana kɛra an fɛ yen Mali la a bɛɛ tɛ waritigi ye ne m'a fɔ ko waritigi cɛ kun tɛ minnu b'u muso faga ko waritigi cɛ t'u la dɛ nka a caman na ne kɔni ye minnu ye n t'u ka situation dɔ de nka n'i ye mɔgɔ kɔni ye cogo ye kuma dɔ la i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ ni hakɛ bɛ ne kunna mais olu t'o si waritigi dɛ donc kuma n'a taabolo de don sa voilà juste pour que sinon waritigi mɔgɔ ɲɛnama bɛ yen o voilà fantan mɔgɔ lankolon yɛrɛ fɛnɛ mɔgɔ lankolonba a bɛ mɔgɔ ka mara kɛ cogo de la voilà mara dɔrɔn de don waritigi ayi non aw de fɔ ayi mɔgɔ dɔw ye k'an to ko mobili belebelebaw b'u bolo a m'o de fɔ ko awɔ n y'a fɔ ne y'o fɔ ayi non m'a yira k'a fɔ ko waritigi bɛɛ tɛ mɔgɔ lankolon ye dɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ sisan c'est à dire ni mɔgɔ i bɛ se ka taa i ni mɔgɔ min bɛna kɛ furuɲɔgɔnma ye aw b'a daminɛ fɔlɔ a départ de la o parce que bi bi in na bi bi in na sisan muso n'i ye muso ta 100 sara la mun b'i tile fantan ni kulo kelen ma ten tɔ muso cɛ ka taa namuna minnu cɛ a ka dɔgɔn dɛ an ka tiɲɛ fɔ a ka dɔgɔn hali muso a bɛ yen mais a bɛ yen mais a ka dɔgɔn i ɲɛ bɛ tugu fɛn caman kan dɛ wa hali o la ni e taara e kan sutu ma n'i ɲɛ tugu sisan ka tugu ne kɔ ko fɛn tɛ ne bolo mais e y'a yira k'a fɔ e bɛ ne fɛ e ba ye sali ye sali b'i bɔ a ka vie la a bɛ ba entre n'i fa y'o mun fɛnɛ ye k'a fɔ kan sutu a si tɛ n'i ye école dɔ kɛ k'a fɔ ko kan diplôme b'a bolo nka a tugulen don nin cɛnin de kɔ dɛrɛmɛ kelen tɛ cɛnin in kun i b'a ye depuis mansaw yɛrɛ Musafo
ne ma ba i ka o kuma ma mais n'i ye mɔgɔ kanu ne ma fɔ n'i m'a kanu dɛ n'i ye mɔgɔ kanu mɔgɔw mana fɛn o fɛn fɔ i b'i tulo ci ne yɛrɛ o k'a ye cɛnin tun ye ɔkɔliden de dennin fana tun ye ɔkɔliden de ala nana kɛ den bɔra u ni ɲɔgɔn cɛ mansaw y'a gɛn a taara a tɔntɔn fɛ yen non olu fana nana fɛngɛ e ma se ka taa kɔnɔ ta mɔgɔ ɲɛnama fɛ dɛ nin yɛrɛ mɔgɔ min bɛ ɔkɔli la a tɛna se ka foyi ɲɛ mais dennin ma voilà bon i bɛ baga kuma rejouer yan de voilà mɔgɔ baga kuma ni yɔrɔ dɔ b'a la o k'a fɔ ko anw bolo sisan ko mɔgɔ ɲɛnama ye fɛntigi de voilà i ma ya donc a continuera ten mais han et pourtant cɛnin tilala ka kalan na dɔrɔn dennin jiginna u ye den wuli kɛ a tilala kalan na dɔrɔn dɔw de y'a wele New York baara ɲɛnama sɔrɔ ka baara ɲɛnama sɔrɔ donc a taara o baara la mais a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye o a taara o baara la han mais fɛngɛ tɔntɔn in kɔni tanti y'a soutenir o kan k'ale kɔni b'a dɛmɛ ko n'i y'a ye toujours parce que min ka d'an nin kun ye ko u bɛ ala de deli ala k'o ɲɛ a bolo cɛnin taara ka na ka segin ka na dennin furu a tun bɛ min ka so k'o ka so ci k'a jɔ k'a ɲɛ k'a muso furu k'a n'a den ta o filɛ nin New York awɔ bon mɔgɔ tɛ mɔgɔ laban dɔn mais donc juste pour dire que an balimamusow ɲɛna an kana fɔ ko fɛntigi ye mɔgɔ ɲɛnama ye quoi voilà juste ça sinon o b'a la dɛ voilà an ko bɔ a la mun fɔ o b'a la dɛ et puis ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn i b'a fɔ Sali fɛnɛ bɔra ka yɔrɔnin mun fɔ k'a fɔ ko effectivement muso dɔw bɛ yen ni gɛrɛn tɛ b'u denw dala furu yɔrɔ la ni den nana fɔ u b'a kɛ ko i ka t'i sigi ka furu la i k'i muɲu parce que n'i m'i muɲu i tɛna n'a nafa sɔrɔ o kun ye olu tile o yɛrɛ musokɔrɔba man ca bilen dɛ parce que ne y'o fɔ ko an bidenw de kɛra bi masa o man ca bilen dɛ sinon i bɛ t'o fɔ masa o masa ye n'i ma jankɛ o bi o bɛ sotaramanin ta ka di i ka minɛnw cɛ ka na n'est-ce pas a ko bɛɛ tɛ tiɲɛ ko bɛɛ tɛ nkalon ye mais i b'a ye fagali a kɔni mana se fagaliko kɔni yɔrɔ ma ne kɔni a kɛra ne den ye o a kɛra ne balimamuso ye o a cɛ k'a fɔ de k'a b'a faga ne tulo ka don o la a tɛ si ka so ayi ne yɛrɛ tɛ sɔn o ma dɛ parce que a b'i faga o o ye tan ye a kuma in fɔli fana man di nka violence yɛrɛ de ka di muso dɔw fana ye effectivement o bɛ olu dɔw fana bɛ yen muso dɔw bɛ yen n'i m'o bere yɛrɛ ta olu kama k'olu dasi o y'olu yɛrɛ de ka play olu mais an tɛmɛn'o tile la parce que si tɛ adamaden debi in na yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ o yɛrɛ mɔgɔ o ka dɔgɔn n'est-ce pas a bɛ ne kan sutu ayi a bɛ yen mais a ka dɔgɔn Duchard quoi parce que bɛɛ ɲɛ b'a la i cɛ bɛ k'i faga i b'a dɔn ko bugɔli dɔw yɛrɛ han i m'a dabɔ a kama musa fa a bɛ sina ka kɛ ni minɛ ya cɛ de la ka boli a muso kɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ muso tun bɛ to k'a fɔ ko fɛn min ko ne bɛ siran bugɔli ɲɛ ko ni ne bugɔ dɔrɔn ko ne bɛ sa de cɛ u tora boli de la dɛ muso ye kuma dɔ fɔ bolilakaran koyi n k'a ye tɛgɛɲɛ kelen kɛ muso la o kɛra muso ni bincogo ye ni ma tɛgɛɲɛ kelen kɛ dun wala i ma ya o d'accord sisan nɔ jamana bɛ ka i sɛnsɛn ka se a kuncɛlima yɔrɔ la ne ba n'a fɔra k'e ka ladilikan di bi an jeune couple ma parce que dɔ kɛra dɛ an jeune couple ma bi e bɛ se ka ladilikan jumɛn de di ne bɛ se ka ladilikan min di an k'a bila hakili la k'an bɛ ka fɛn minnu jamana wɛrɛ mɔgɔw minnu ka fɛnw lajɛ an bɛ fɛn dɔw ye télé la a n'a bɛ kɛ u yɛrɛ ka jamana kan o tɛ kelen nka u bɛ fɛn dɔw bɔ k'a kɛ ladilikan de ye ka se mɔgɔ ma donc an k'a lajɛ ni gɛlɛya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cɛ n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ fɛn man di ka furu bɔ donc si ça ne va pas an ka sigi ka kuma voilà si ça ne va pas an ka sigi ka kuma ani fana denmansaw falakaw fana olu fana k'a lajɛ ni furu bɛ kɛ an musow bɛ sigi cogoya min na ladilikanw bɛ di an ma cogoya min na faw fana k'a lajɛ olu fana caman u k'u sigi ka ladilikan di cɛw ma ten ani fana min ye silamɛw ta fan ye u ka to ka muso ni cɛ k'u bila ka taa ka ɲɛfɔli k'u ye n yɛrɛ bɛ to k'a ye mɛri dɔw bɛ yen olu bɛ walawalali kɛ muso ye ka tila k'a kɛ cɛ fana ye an fana ka silamɛw ka to k'a lajɛ misiriw kɔnɔ ka cɛ ni muso lasigi ka furu yɛrɛ base k'a ɲɛfɔ cɛ jɔyɔrɔ ye min furu kɔnɔ muso fana jɔyɔrɔ ye min ye furu kɔnɔ k'o walawala an ye parce que an caman bɛ furu la nk'an yɛrɛ t'a dɔn a kɛtɔ bɛ kuma na. d'accord Musaf kuma kuncɛ kuma la. ouais ala k'an bɛɛ sababa ma dɔrɔn ala ka an cɛ sitanɛw dɔgɔya parce que ce qui est sûr ni bɔ bɛ na fɛn fɛn na a b'a sɔrɔ a kow tɛmɛna u dan kan i b'a sɔrɔ Kansutu y'a fɔ cogoya min na dɔw ta tɛ bɔ
dabɔ a kama yɛrɛ dɔw yɛrɛ ta sisan ne de bɛ dugu la n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na dɔw yɛrɛ ta ye ɲɛnaminifɛn ye bon dɔw ta ye keleya jugumanba ye donc ni an y'a lajɛ ka ɲɔgɔn faamu sinon pratiquement i b'a ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a mɛn k'a fɔ minnu kɛra u musow sata ye i b'a sɔrɔ hali sigida la a caman bɛ a bɛ mɔgɔw étonné parce que mɔgɔw tun t'u ye kuma bɛɛ mankan i b'a ye mɔgɔw tun tɛ u ye o la a bɛna kɛ dɔrɔn a bɛ se ka bali mɔgɔw la ten tɔ donc ala k'an bɛɛ sababa ma et puis hali i bɛ ka télé ko mun fɔ ne ye tantôt k'a fɔ ko télé y'an bɛɛ falen télé ye cɛw falen télé ye musow falen musow yɛrɛ télé ka di musow ye bi ni u cɛw ye ça il faut le reconnaître musow ka feuilleton ko o barika u bɛ importance ni barika min don o la n'u y'o don furu la ko caman bɛ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la c'est vrai bi musow de ta bɛ ka caya k'a fɔ ko cɛw ye musow faga n'o tɛ musow ye cɛ caman faga dɛ mais fɛn min don dɔrɔn a t'a encourager voilà donc ala k'an bɛɛ sababa ma ala k'an ka jamana kisi nin ko ninnu ma Kansutu kuma kuncɛ kuma la 1 minute ayiwa an b'o kelen de fɔ i n'a fɔ Sali y'a fɔ cogo min dɔrɔn communication ka na ni ɲɔgɔn cɛ denmansaw fana u ka cɛ fara muso kan u k'a essayer ka to ka furu base fɔ an ye wa an faw fana sabu fɔlɔ an faw tun b'a kɛ ten an faw ta faw olu tun bɛ yanni cɛman ka muso furu balimamuso bɛ ladon cogoya min o de y'a to u tun bɛ ɲɔgɔn faamu an faw ni an baw tun bɛ ɲɔgɔn faamu donc an b'a ɲini an mansaw fɛ olu fana ka to ka musow bɛ ladon cogoya min balimamuso bɛ minɛ cogo min u k'o yira cɛ la komi balimakɛ bɛ minɛ cogo min u ka to k'o yira muso fana na o la n'o kɛra a ka ca ala fɛ an ka furuw kɔnɔ nin ko ninnu caman bɛ dabila ani an ka dɔ bɔ film filɛba ninnu na ani an ka to ka an ka denmisɛnninw fana ka film filɛtaw jate minɛ. D'accord. Awɔ. Ok aw bɛɛ ni ce ani baraji ni ne bɛ dan sigi an ka bi jamukan na mais yanni an ka wuli an bɛ bilasirali kɛ k'a fɔ bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la c'est à dire diɲɛlatigɛ la n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ ɲini k'a k'i furuɲɔgɔn ye i bɛ taa sɔrɔ a tigi bɛ diya i ye fɔlɔ de problème o problème mana na au moins i n'a tigi ka se ka sigi ka kuma kɛ ou bien i ka se mɔgɔw ma mɔgɔw minnu bɛ se ka kuma a fɛ o tɛ faiblesse ye o tɛ fɛn wɛrɛ ye o b'a yira de k'a fɔ a tigilamɔgɔ kanu b'i dusukun na donc ni kumaɲɔgɔnyaw sera tora ka to ka tɛmɛ o bɛ dɔ bɔ nunjigɛw kɛwale ninnu na an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Shukran.